الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمين. الحمد لله رب العالمين آمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين آمين. إياك نعبد وإياك نستعين آمين. اهدنا الصراط المستقيم آمين. صراط الذين أنعمت عليهم آمين. الخير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بواكري بيه جمعي lahoroma dondo biye juma ye ala batoli ani ala madeli wa karsidi ke juma don ya fa akateli aminani kateli wakati ka anga jija juma don ya fa ika don minye aywa allah ta'ala delili anga jija ka nyenamaya ninga do faraka wakati ki anga jija saraka ti bola juma don ya fa anga jija la ilaha illallah o juma chama folila wakati ki ni bela jelebi ke sababu ye minye jurumu ye ka kafari anga deli ke min ye subhanahu wa ta'ala min ga anga deli o ya ale alai ma wore ma anga deli du kolo sanfɛ ala kɔ ale de bi sɔn a ti kunada ale de bi sɔn ka sayi ki sɔn buakare n'a yi sɔn bi sini ba deli o bi ku fɛngele mina o ye subhanahu wa ta'ala ye ala anw bi deli ala anw bi deli ala malidenw bi deli ala maliden cɛman ni musoman anw bi deli ala an bi deli min na i ka samiya ɲuman d'a ma ala i ka ji ɲuman d'a ma tiɲɛni tɛ ji min kɔfɛ ala i ka ji ɲuman d'a ma ju min n'a b'an ka sumaw sinsin n'a b'an ka sumaw barika ala i ka don an ni maajuguw cɛ i ka don an ni kafiriw cɛ i ka don an ni maafalaw cɛ ala i ka don janfandi minnu firilen b'an ka jamana kan ala an y'a ɲini fɛ i k'o halaki o halaki diɲɛ i k'o halaki lahara ala i k'o halaki i k'o halaki u n'u dɛmɛbaw n'u bɔnna bɛɛ i k'u bɛɛ lajɛlen halaki ala u ni maa o maa bi jɛla dɛmɛgɛla ka taa se maa minnu b'u bilasira maa minnu bɛ fɛnw f'u ye ala u bɛɛ lajɛlen halaki i k'u halaki diɲɛ i k'u halaki lahara o k'i ka alaya kama o kɛ mahamadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam o kɛ maka ni madinɛ barika kama o kɛ kureshi barika kama o kɛ kuran lazim barika kama ala e ko an k'i deli ala an y'i deli ala anw y'i deli ala an ka jamana den kisi a tanga i k'a barika ala i ka yeelen mɛn n'an ye dibi tɛ min kɔfɛ ala i k'an sɔn gɛlɛya tɛ min kɔfɛ ala i ka kɛnɛya d'an ma bana tɛ min kɔfɛ ala i k'an gɛrɛdigɛw saniya i k'an ka denbayaw barika i k'an denw barika ala i kana danga de bɔ an den na ala o k'i ka ala kama la ilaha illallah la ilaha illallah ashhadu anna muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah Allahumma salli i bolo kɔrɔta sanfɛ n ka dugawu kɛ sumaya dalen do bi ala b'an ka bato minɛ ala k'an ka bato bɛɛ minɛ an y'a ɲini ala ta'ala fɛ a'udhu billahi minash shaitani rajim allahumma salli ala sayyidina muhammadin abduhu rasuluhu allahu la sharika la allahu la sharika la allahu la sharika la la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah rabbana atina fid dunya hasanatan amin sharika la hasanatan la hawla wala fid dunya hasanatan amin amin wala hawla wala quwwata illa billah amin alhamdulillah رب العالمين naam ne ko bala cogo bɛɛ di bɔnga tirigi uluku kilemba o laba ba kari bɔ kari bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka masuwar de bamako wula mais muna dumbiya ni y'a ka sɛbɛn ye bɔ tirigi ko conseil des maliens de l'extérieur bɔ tirigi k'a dɔn tasuma bɛɛ so dɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn san 1991 min ye démocratie napuma bɛn kɛra ka jamana denw fɛ k'a fɔ ko conseil des maliens de l'extérieur a ka sigi sen kan nafa o bɛ malidenw na minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u ka wuli ka jɔ ni cɛsiri ka ɲɛsin jamana ma a fanga ka bon a barika ka bon o tuma min ye nin bolofara in ka sigi min kɔni ka baara talen bɛ ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛn ni ɲana maliyɛn minnu bɛ taamayɔrɔ la minnu sigilen bɛ diɲɛ jamana wɛrɛ la wagati k'i k'a don u bɛ min nɔfɛ u ka sɔrɔ u ka dɛmɛ wagati k'i fo u sigiyɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ko ni bɛn kɛra o kan o kɛra jamana sarabolo ye sarabolo min n'a fanga bonyana taalen ɲɛfɛ sabula i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye haut conseil ye i k'a dɔn san o san ayiwa min kɔni ye galabu ye a kan k'o ta
sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye jamana faamaw ye n'o ye jamana yɛrɛ sarabolow ye a b'olu kɔnɔ min ye jamana nafamayɔrɔw ye a b'o kɔnɔ o conseil de collectivité min ye conseil économique et social environnemental culture Boubacar k'i k'a dɔn a da bɛ nin bɛɛ lajɛlen la n'i ye Mali yɛrɛ ta an ka sarakisɛ article 96 97 Boubacar k'i a bɛɛ kun de ye maliden minnu bi kɔ kan u ka gɛrɛ jamana yɛrɛ la u ka se ka don jamana ko caman na o de la bɛn kɛra ka conseil in na Assemblée nationale ani Sénat Boubacar k'u bi don nin bɛɛ la sɛbɛnnikɛla ko nka a bɛ ne ka waati bɔ min ye Abibu Sila ye ale de ye ko in président ye ale de ye ɲɛmaa ye Boubacar k'i k'a dɔn Abibu Sila i k'a dɔn a mɛnna sa dɛ ko conseil ɲɛmaa la san 20 i k'a dɔn o jate kɔni bɛ mɔɔw bolo sɛbɛnnikɛla ko a ye wulikajɔ kɛ a ye cɛsiriba de kɛ haut conseil kɔnɔ min b'a to a bɛ kala ɲɔgɔn na a ka dɛmɛ ani se minnu b'a ye a yɛrɛ y'o kɛ nka Boubacar maa kelen tɛ to si ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a bɛ ne ka waati bɔ Abibu kɔni i k'a dɔn gɛlɛya caman de bɛ haut conseil kɔnɔ min ye fan caman ye jamana wɛrɛw la Boubacar k'a bɛɛ lajɛlen minnu kɔni b'u bolo kɔni ɲɛsin Abibu Sila ma ko ale de n'a mɛn ni gɛlɛya ye Boubacar k'i k'a dɔn o cayara sɛbɛnnikɛla ko n'a dun ma ɲɛ o kɔ ni maanifi y'i sigi kuma dɔ to kunna i kan k'i wuli kuma dɔn Boubacar a k'i k'a dɔn haut conseil des Maliens de l'extérieur a gɛlɛya bilama Boubacar i k'a dɔn a sɛmɛnen don Abibu Sila la yalima a ye mɛnniba min kɛ a bɔ ko in ɲɛmaya la o don wa Boubacar yalima i k'a dɔn jamana yɛrɛ maliden minnu bɛ jamana kɔ kan i n'a fɔ ale tɛ taa bilen f'a bɛ Mali kɔnɔ yalima a b'u ka gɛlɛya yɛrɛ dɔn tuguni wa ɲininkali tɔ bɛɛ denmisɛnnin caman kɔni b'a la jamana 77 n'o y'an ka jamanadenw ye u sigilen bɛ jamana kɔ kan y'a dɔn hali kɔsɛ in na coordination musow to a la o sigira sen kan Boubacar ko n'a ta bɛɛ Abibu kɔni y'a sɛbɛ kɔrɔ kɔni bɛ bi i k'a dɔn u diminen don a kɔrɔ bi kosɛbɛ sabula gɛlɛya minnu dalen don ɲɔgɔn ka jamana wɛrɛw la bɛɛ lajɛlen kɔni kelen bɛ k'i sɔnni ɲɛsin i k'a dɔn Abibu Sila ma n'a dun ma ɲɛ k'a fɔ a ye dɔ kɛ Boubacar k'i k'a dɔn ayiwa waati dɔ sera a k'i kɔ don cakɛda in na sabula jamana den bɛɛ lajɛlen ta don ni maa min ma i t'a kuma dɔn Boubacar k'i k'a dɔn ni gɔngɔli tɔɔrɔlen kunna i tɛna fɛn fɔ dɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula karamɔgɔ tɔgɔ tun wara soir de Bamako an bɛ u fo dugu bɛɛ sira dɔnba i kunkolo ni jiri feere tɛ kana siga ni ye n tɛgɛ don ne sababu bɔ sɛbɛn dɔ k'a ma ko l'indicateur du renouveau Yakuba Dumbuya nin y'a ka fasiri ye a ko min anw ka premier ministre kɔrɔ ye Musa Mara a welela kunun ko kokura min ye brigade d'investigation judiciaire ye o min kɔni ka baara ɲɛsin bɛ maanifinw bɛ kuma minnu fɔ bɔlɔlɔsira ninnu fɛ n'i kɔni ye kuma polokotolen fɔ bɛɛ yanni ni Kulubali bɛ ɲɔgɔn ye olu de b'i wele ni ka t'i ɲininka i dakɔnɔ kuma na n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye Musa Mara ye a welela kunun ko o kun t'a weleli ko fɔlɔ ye bawo weleli kun fɔlɔ dɔ kɛla ka bɛn ni juillet kalo tile 4 ye san 2025 i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ caman kɛra o kɔnɔna na wa min ye a ka sɔrɔnalidonnaw ye n'o dɔ ye Ba Mutaga ye maître Mutaga Tall la ale dala nɔ ka ne ka se ka taa wele min n'o kun t'a bɛ ka ɲɛsin a ma a ka se ka taa kɛ a seere ye n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ Musa Mara weleli juillet kalo tile 4 tɛmɛlen san 2025 min ye weleli fɔlɔ o kɛra min ye brigade d'investigation judiciaire kelen ye a taara kuncɛ procureur min n'o bɛ sigida 4 na o kiiritigɛbolo kɔnɔna na wa n'o bɔla yen i b'a ye fana kunun ko fana ta weleli kun kɛn bɛ brigade d'investigation judiciaire la ka sabu kɛ kɔrɔfɔ do k'olu sɔrɔla a nɔ na minnu kɔni n'o kɛla kɔrɔfɔ ye n'a kɔni kɛn bɛ k'o bila a ka pagew kan i b'a ye k'a fɔ ɲininkali busamisɛn kɔni tala ka gwa Musa Mara la lɛrɛ caman o kɔni o kɛla ɲininkali la jaabiw caman fana bɔla o kɔnɔna na a tilalen u y'a labila a ka taa a ka denbaya la a bɔlen i b'a ye k'a fɔ min y'a ka sɔrɔnalidon n'o de maître Mutaga Tall ye ale y'a jira k'a fɔ Ba Mutaga maakɔrɔba tɔma don Ba Mutaga ayiwa min ye Ba Mutaga ye i b'a ye k'a fɔ a kɔni y'a jira sa k'a fɔ min ye Musa Mara ye o min y'ale ka kiliya ye min ye ɲininkali minnu dala ka sɛmɛ na lɛrɛ caman kɔnɔna na a ye ɲininkali ninnu bɛɛ lajɛlen sɛbɛkɔrɔ jaabi ko nka k'a bɛ anw ka kiiri tigilamɔgɔw fana fɔ koyi bawo o ye bonya ni makama min ta ka ale ka kiliya sɛgɛrɛ n'o ye Musa Mara ye o y'a kɛ u ka baara o danganiya de kɔnɔna na a ma buruja a ma dɔgɔya wa min y'u ka baara kɛcogo ɲuman ye a b'u sɛbɛkɔrɔ fo a la nka Mutaga
ko n'u ye Musa mara ye i b'a ye k'a fɔ min ye ɲininkaliw b'ale kɔ a kɔni a taara ka denbaya la i n'a fɔ n y'a fɔ i ye cogo min na waati ni don nataw kɔnɔna na yalima Musa mara a bɛna lafiya sɔrɔ wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ nin ye kosɛbɛ maintenant y'a salo ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ Y Dumbuya a ka fasiri Boubacar Sidiki n bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant a bɔli ko siɲɛ 600 siɲɛ 250 ani siɲɛ 7 maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ko Yusufu O Kabara Boubacar Sidiki i k'a dɔn misiriman ka lunette don Boubacar Sidiki i k'a dɔn cɛɲɛ ɲini tɛ Boubacar Sidiki i tɔn ka kuma jan a y'i bolo yo misirima kuna sini ko ta o kun ye fɛn namaraw ye i se bɛ misirimaw ma bi misirima ka lunette kɔni don a ɲɛ na yalima a bɛ cɛɲɛ ɲini baasi tɛ Boubacar Sidiki min ye wuli ka jɔ an ka taa Korowari jamana na Yusufu Kamara ko a ko minisiri min bɛ Korowari-kaw ka kunnafoni di siraw kunna n'ale de ye gouvernement ka kunnafoni laselilikɛla ye Boubacar Sidiki k'a dɔn a kumana min ye an balimakɛ Mamadu Hawa Gasama Boubacar Sidiki a k'a dɔn tɛgɛ min dalen don a kan u y'a ɲininka kunnafonidilaw y'a ɲininka a y'i da don womisɛnnin dɔw la an bɛ donni minɛ ko bi latigɛ bolilen don Mamadu Hawa Jaabi Gasama kan Boubacar Sidiki kabini juillet kalo tile 2 tɛmɛnen a taara i yɛrɛ ti i k'a dɔn Korowari-kaw da Boubacar Sidiki a bɛ kasomɔnba kɔnɔ o ko min ma ko Maka Boubacar Sidiki Maka min ni Mamadu Hawa Jaabi Gasama bɛ yen Korowari faamaw de ye tɛgɛ d'a kan ko in sɔrɔla sɔrɔ cogo min na a yɛrɛ de kun ye taama kɛ ni ka taa Korowari jamana na a bi bɔ yen don min dɛ a don dɔ avion yɛrɛ de kɔnɔ e ko tɛgɛ ma d'a kan wa Boubacar Sidiki minɛni in kɛ furadama ka n'a bila bi la kuma caman fɔra wulikajɔ caman kɛra Boubacar Sidiki ko n'a ta bɛɛ min kɔni ye minisiri ye n'o ye Korowari gouvernement minisiri yɛrɛ ye ale de bɛ gouvernement ka kunnafoniw lase laada la ni minisiriw ka laada ɲɔgɔn ye banna min ni min fɔra kɛnɛ kan i k'a dɔn kunnafonidilaw b'a ɲininka o kɛnɛ kelen de ka sa i k'a dɔn ayiwa TV5 Monde o journaliste dɔ bɛ yen o de filɛ ka sin ka kuma in barakata ka sin k'a ɲininka ten kɛnɛ kolo jala kan ayiwa yalima min ye Mamadu Hawa Jaabi Gasama an y'a mɛn ko Mali député don o minɛnen don ayiwa gouvernement bolo k'a don kaso la yalima lahalaya jumɛn bɛ kibaruya jumɛn bɛ yalima dina kɛ mankan ye Mali ani Korowari ni ɲɔgɔn cɛ wa min ye Mamadu Hawa Jaabi Gasama ka minɛni minisiri ko a ko dɛ a ko gɛlɛya t'a la i k'a dɔn minɛni bɛɛ lajɛlen minɛni ye i k'a dɔn ni Mamadu Hawa Jaabi Gasama ni a sɔrɔla député bolo maa don Mali kɔnɔ i k'a dɔn sariya dɔw kɔni bɛ députéya la min ye ayiwa lakana ni birifini dalen don i kan anw dun ka jamana na n'o ye Korowari ye a bɛna ya don min i k'a dɔn député birifini t'a kan sabula o sɛbɛnku d'a bolo i k'a dɔn a ma n'o ci fana na sabula i k'a dɔn députéya walima birifini dali kan o bɛ sɔrɔ taama sɛbɛn la min ye passeport ye a bɛ fɔ min ma ko passeport diplomatique a bɛ minɛ waati min o t'a bolo passeport i k'a dɔn min b'e bolo min bɛ ne bolo o passeport de tun b'a bolo wa min sɛbɛnnen don ka i y'a dɔn wa bolola baarakɛla ouvrier Mamadu Hawa Jaabi Gasama passeport min kun b'a bolo a sɛbɛnnen don passeport kɔnɔ k'a ka baara ouvrier Boubacar Sidiki a ko i k'a dɔn a minɛnen n'o sɛbɛn de o kɔni t'a jira k'a fɔ abada birifini b'a kan i k'a dɔn jamana ni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn sabula passeport diplomatique de b'o tɛnku o k'i bɔ a la i k'a dɔn député kɔrɔ don yɛlɛmanɛkaw fɛ yen o fana donnen don fa bɛɛ lajɛlen na a minɛnen i k'a dɔn aéroport Félix Houphouët-Boigny la o y'a sɔrɔ i k'a dɔn ko dɔw tun b'a nɔfɛ a delila ka kuma bana mininen dɔw fɔ Korowari-kaw ka masakɛ ma kuma ninnu gɛlɛyara kosɛbɛ réseaux sociaux kan a dɔw kɔni kɛra i k'a dɔn i n'a fɔ a ye jalaki bin ni ka Korowari-kaw su ka bila u ka jamana masakɛ la a k'o ye fiɲɛ ye Korowari-ka man'o kɛ maa wɛrɛ man'o kɛ i k'a dɔn i ni minɛni ka kan i k'a dɔn a ka surunin dɔba min ye maître Mamadu Konatɛ ani ayiwa Korowari-ka yɛrɛ caman bɛ avocat la minnu faralen don ɲɔgɔn kan n'olu bɛ girin ka jɔ la waasa
a bɛ se ka bila cogo min na sɛbɛnnikɛla ko o yɛrɛ bɛɛ k'i bɔ a la a yɛrɛ balima minnu bi yan a kɔrɔkɛ bɛ yen min ye Amadu Jaabi Gasama ye o yɛrɛ kun ye a bɔ Dundugala kibarumaw wele ni ka kunnafoni di ka yafa deli kɛ Korowari faama ani Korowarikaw fɛ i k'a dɔn a dɔgɔkɛ ye fiɲɛ min kɛ a ye fili min kɛ u ye yafa deli kɛ a y'a jira de k'a fɔ don bɛ n'a waati don n'o tɛ Mamadu Hawa Jaabi Gasama kelen min filɛ nin ye san 2011 i k'a dɔn kuma min président Kalafili bɛ senna Korowari a y'i fanga fili Alassane Dramane Ouattara a y'o dɛmɛ kosɛbɛ nka ale yɛrɛ de kɔni a ka kibaruya kɔni maa si t'a dɔn n'a y'i dɛmɛ bi a yɛrɛ ɲuman k'ale ye murunin da fila ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn sɛbɛnnikɛla a yɛrɛ ko ten a ko i k'a ma k'ale murunin da fila ye a taatɔ bɛ tigɛli kɛ a segintɔ bɛ tigɛli kɛ yarɔ ko n'a gɛlɛyara an bɛ donni minɛ ko bi sɛbɛnnikɛla kɔni ko i k'a dɔn ayiwa minisiri kɔni ye nin fɔ a minɛnen don cogo min na a ko bɛ sariyatigiw bolo ale tɛna se ka kuma wɛrɛ fɔ ka tɛmɛ nin kan nka a dalen kɔni don min na Mamadu Hawa bɛ minɛ don min u fɛ i k'a dɔn passeport diplomatique t'a bolo wa a ma taa jamana ka ci la n'o sɛbɛnfura b'a jira k'a fɔ ayiwa min ye ayiwa gɛlɛya ye Korowari b'a fɛ k'o banba u ni Mali cɛ mɔgɔw bɛ siran Boubacar Sidiki min delila ka kɛ Mali ni Korowari cɛ y'a dɔn u ka maa 49 kun minɛna yan maa 59 ayiwa sɛbɛnnikɛla min une relation qui n'est pas au beau fixe a raison en raison eux avaient atteint son paroxysme avec l'affaire des 59 soldats ivoiriens. 49 non, moi je te dis il t'a clé boulot. Moi, tu ne vas pas me corriger. 49, moi, je lis ce que le journal a écrit. Non, la clé de Baraké. Nous défions. Mais, nous, à point, il est 49 de je sais. A waati a o de fɔra voilà Boubacar Sidiki sɛbɛnnikɛla ko a ko gɛlɛya a n'o tunguruni kɔni kun bɛ Mali ani Korowari ni ɲɔgɔn cɛ yalima tajuru sara wa Ala m'an kisira nin ko in kɔni bɛ danga min na bɛɛ lajɛlen fanga faralen don ɲɔgɔn kan min bɛ se k'a to ko in kɔni a dala bɛ sa cogo min na nka hali bi n'a ka bi Mali faamaw m'a fɔ n k'a la u m'a fɔ n ko u ma kumakan foyi fɔ nin ko in na Mali faamaw ma kuma fɔlɔ dɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ wɛrɛ indépendant Mbala cogo bɛ di karamɔgɔ tɔgɔ wɛrɛ ni n tɛgɛ dɔn ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Nouvelle Horizon Nouvelle Horizon maa min ka fasiri nin ye Alpha Sesso ye Alpha ko min ye samasamali min n'o kun bɛ direction nationale des sports o ni fédération malienne d'athlétisme ni ɲɔgɔn cɛ e ko a ko a ma ban wa bawo n'i y'a lajɛ u ye ɲɔgɔn sama fo ka taa yɛlɛ min ye kiri tigilamɔgɔw ka bunakun sanfɛla la i b'a ye k'a fɔ min ye cour suprême ye ale jaabiw bɔ ni ka bɛn canjala n'i y'a lajɛ kunun ko min ye cour suprême ye a ye jaabiw bɔ ka bɛn alamisa ma juillet kalo tile 31 san 2025 k'a jira k'a fɔ min ye direction nationale des sports ye ani direction nationale des sports de l'éducation physique an k'a ma ko DNSEP ka taa se fédération malienne d'athlétisme ma FMA o ɲɛma n'o ye athlétisme présidente ye madame Sangare Aminata Keita i b'a ye k'a fɔ min ye direction nationale des sports ye ale kun ye jɛkulu dɔ kɔni ale fédération d'athlétisme o bureau k'o furan ka bɔ yen n'o ɲɛmaya kun bɛ madame Sangare Aminata Keita bolo ka jɛkulu wɛrɛ sigi an ko min ma ko CONOR n'o ye comité de normalisation ye o kɔnɔri i b'a ye k'a fɔ o de tun b'a la ka baara kɛ fédération d'athlétisme o to a la ka kɔn o ɲɛ i b'a ye k'a fɔ min ye fédération d'athlétisme ye a yɛrɛ sigina ka bɛn ni taabolo minnu ye o de ye arrêté 9815 73 MSISG n'i y'a lajɛ min ta la septembre kalo dɔ tile 28 san 1998 a makamaw ani association yɛrɛ ni fédération in kan ka taa cogo minnu na o bɛɛ lajɛlen maanalen b'a kɔnɔ nka n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ɲininkali min bɛ kɛ mun ye direction nationale des sports ɲɛmayaso bila ni ka CONOR ni ka o sigi ka fédération d'athlétisme ɲɛmaya bilo k'olu furan k'o jɔ kɛrɛfɛ ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ ko a bara ta min ye ministre so in yɛrɛ ye dɛ kɔsa fɛ i b'a ye k'a fɔ a ye lettre caman kɛ ka ɲɛsin direction nationale des sports ma k'a jira k'a fɔ u b'a la ka taa fɛɛrɛ min sanfɛla la a bɛ tiɲɛna kojugu bawo ko dalu jɔnjɔn tɛ u bolo min b'u jira ka
comité de normalisation n'o ye kɔnɔri k'o sigi sen kan ka fédération d'athlétisme bureau yɛrɛ k'o furan ka jɔ kɛrɛfɛ o taabolo min filɛ nin ye min ye fédération malien d'athlétisme ye olu fana ma sigi k'o tɛgɛ fila da u sen kan koyi u ko taabolo min ye nin ko nin ye sariya sɔsɔ belebele ye sariya sɔsɔla a kɔnɔ wa min ye sariya ye ani u yɛrɛ ka jɛkulu a jo sariya sɛbɛnw n'an b'a wele ko statut et règlement olu kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen kɔni turun bɛ u kun n'u k'a kan min y'a b'a jira sa k'a fɔ a yamaruya b'u bolo o ka wuli ni ka taa bɔgɔ jenilen kan o jaabi de bɔra ka bɛn kunun ko juillet kalo tile 31 san 2025 cour suprême fɛ i y'a dɔn n'o kɔni ye kiiri min tigɛ ka ban lahara jɔ dɔ don o tɛ wuli tuguni n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye madame Sangare Aminata Keita ye ale kɔni sariya b'a yamaruya sa a n'a ka fédération bureau ɲɛmaw o bɛɛ lajɛlen ka segin ni ka na sigi u nɔkɔrɔ la min ye direction nationale des sports ye u k'u y'u wuli ka bɔ nɔ min na u k'u o bureau ninnu bɛɛ lajɛlen matarafa o bɛ se ka kɛ sababu ye gɛlɛya minnu n'olu tun bɛ a kɔnɔna na min bɛ fɔ o de ye comité de normalisation n'o ye kɔnɔri ye o min n'o kun sigila direction nationale des sports fɛ o bɛ wuli ka bɔ yen ka jɔyɔrɔ di madame Sangare Aminata Keita ma o min ye présidente ye fédération d'athlétisme o to a la maa b'a jira sa k'a fɔ gɛlɛya min n'o tun bɛ fédération d'athlétisme na nin ye o baalen min ye cour suprême o ka décision o juru la nin ye sɛbɛn ye sɛbɛn y'a salo ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ Alpha Seso a ka fasiri Bɔrɔtigi ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soft nin y'a bolo ko siɲɛ 300 siɲɛ 50 ani siɲɛ 5 ye Bɔrɔtigi min ye Isaka Tambura nin y'a ka sɛbɛn ye Bɔrɔtigi a bɛrɛ ta dugutigi n'a ko a b'a dogo a ka dugu kɔnɔ dunan d'a ye Bɔrɔtigi a k'i k'a dɔn min ye mankan wulila tuguni i k'a dɔn Edem kɔrɔni Edem Esa kɔni ni mankan di ban Bɔrɔtigi k'a dɔn wari dunni sen ni bolo la saa kalo 12 nin kuma in bɛ yen nka n'a kɛra ko u bɛna ɲɔgɔn yɛrɛ dun Bɔrɔtigi k'a dɔn o de ye gɛlɛya ye miliyɔn 200 ani miliyɔn 23 Bɔrɔtigi k'a dɔn min ye Edem Esa baarakɛlaw ye olu kalo o kalo dɔɔni de tun bɛ tigɛ u ka sara la maa min kun bɛ wari in mara o de ye Sina Kome y'u ka syndicat bolo ye Bɔrɔtigi k'a dɔn bɛnkan de tun don u ni baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ ani cakɛda dɔ bɛ yen min ni u ka baara ye dugukoloko ye k'a na dugukolo ɲini ni ka di ayiwa baarakɛla bɛɛ ma Société West Africa Immobilière Bɔrɔtigi tuma min n'u ye nin bɛnkan in kɛ a nana ye k'a fɔ hakaja min kɔni ye dugukoloko ye a nege bɛ Edem Esa baarakɛlaw la o tuma a ko dun bɛ kɛ kɛcogo jumɛn in na ni wari jɛbɔngolo ka tɛ yen Bɔrɔtigi o tuma kalo o kalo dɔɔni bɛ tigɛ mɔgɔw ka sara la jɔni de b'a ko ɲɛnabɔ Bɔrɔtigi i k'a don ka syndicat bolofara min bɛ yen Sina Kome sɛbɛnnikɛla ko ayiwa o syndicat yɛrɛ e k'o bi senna tuguni de n'o tɛ senna i k'a dɔn wari dun bɛ min Bɔrɔtigi k'a dɔn mankan wulilen filɛ sɛbɛnnikɛla ko Edem Esa a bɛ ne ka waati bɔ min ye ɲɛmaaso ye o kɔni nana jateminɛ sa k'a fɔ nin ye ko ye ko min laban o laban ni mankan in wulila i k'a dɔn cakɛda yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ tɔgɔ tiɲɛ sɔrɔ o tuma n'a kɛra k'a fɔ minnu ni minnu gɛn bɛ k'a dun walima u b'a kalama u ka wele bɔgɔ jeninnen kan Bɔrɔtigi o de kɔni nana kɛ i k'a dɔn wulikajɔ ye ka dossier in da ni ka taa n'a ye a Cour suprême na Cour suprême ye ko in da k'a lajɛ k'a laroué ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ Bɔrɔtigi u nana ye k'a fɔ gɛlɛmisɛnninw bɛ yɔrɔ caman na nka min kɔni jɛlen don wari in bɛ min jɔnni de ye wari in dun miliyɔn 200 ni miliyɔn 23 min bɛ tigɛ mɔgɔw ka sara la kalo o kalo Sina Kome u ye wari in don da jumɛn in na dɛ Bɔrɔtigi i k'a dɔn wari a ka bɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko in gɛlɛyalen bɛ bi fo k'a fɔ k'a to ten ayiwa Edem Esa la sabula dugukolo laban yɛrɛ e ko dɔw y'a sɔrɔ de sabula a fɔra ko titre foncier don Bɔrɔtigi n'i ye bɛnkan sɛbɛnw ta u ni ɲɔgɔn cɛ min ye ayiwa nin wariko in ye Bɔrɔtigi wari yɛrɛ de taa fa a dira jɔnni ma jɔnni de kelen bɛ k'a mara a donna da jumɛn in fɛ Bɔrɔtigi k'a dɔn k'o gɛlɛya yɔrɔ bɛ nin na sɛbɛnnikɛla ko kunnafoni caman kɔni y'a jira k'a fɔ min kɔni ye ayiwa Sina Kome ye n'o ye syndicat bolofara min bɛ yen n'o yɛrɛ wulila Bɔrɔtigi ka maa caman kɔni b'a la minnu kɔni ni sɔmi kelen don k'a fɔ wari e ko a t'olu de nɔ na wa o tuma n'a ma ɲɔ kɔ Bɔrɔtigi o tuma sariyatigiw k'a ko ɲɛnabɔ min bɛ se k'a to mɔgɔw ka bɔlen na sagow ma sabula ni bolokolen ma bɔ bilakoro ka bogi k'an ka segin a ma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soft kɔnɔ
aka bi bol la wada ba kuma substi ne obla la priorité ne bota fari ma min ga fasriye ne o ye série e jaraye série jarako an ga jamana furuba cege da bulo fara min be na be wele ko APDP na ko ma ko autorité de protection des données à caractère personnel a nyama e ko ama inyengunu bowa no de ye Mahamudu Sama Seku ye aya jira ko saina ka fo mi ado ko funu do bo ka sarada anga réseaux sociaux nunga ni ba fe e ga carte nina wal me ga carte biométrique ma mi ndara ka puisi identifier nae o be tableau do nyafu nyene ni yo do e ga téléphone ngono ka a digite ba ya shin jabi go shin aboka joti abe jira ka fo e kan nina wal e ga carte biométrique a kera ka ni de ga numéro d'identification ke karsa ni karsa abe numéro boko o jo kenaka awo e ba ke jugo don anda yef defendo ala aywa ni ya ko taka laje o korofo mani vunde ko ni tambe jala kili sebe do autorité de protection des données à caractère personnel ka nyeshi oma ka jira ka fo jongo ala adama de kungango kibaria e kuna fo munumbe e buguna tiga ko ho na go données à caractère personnel o ko ni ko bala ka wayba kena makoyi o mi ni jagulu fana sigi kunye oye mani vu tabulu ni kuna fo munumbe innove iyera kunungele okono kanga to gundola mi autorité de protection des données à caractère personnel bakuru malango mako APDP professeur Mahamudu Sama Seku ale de anyama baye akoni ajira sa ka fo communiqué to jurula o mi no communiqué o dangane mana bela jile ka bo kalama je kalo tlem ko ani koronto temeli san 2025 ka jira ka fo moma besa no lu de ko ni bala ka ni tabulo nunu maliteli walma orange o bala ka ni sufuru nunu ndo ka oke digi na be manevunga nimero nu ka bugula tiga kuna funu boka jo kenaka ko tabulo mi vle ka mai ha ko waka be wele da kanta ka nyeshi orange ni mali selema o ka wuliga jo bele jileke ma munu be nu lu ka pisu nu o nimero identifier la ni o ka carte ni nawe ka ta so ka carte biométrique ma ko fere ni do baliga tige munu be nu lu tay carte nunu ye o ka kuna funi ma wara ka kuna funi manga ye o ka la yinu gonnana wani ya laje wuliga jo ka sabati jona bawo ni meke sabu ye sharia soso bele do bawo ni ye autorité de protection des données à caractère personnel laje encore ma ko APDP anyama ba no ye professeur Mahamudu Sama Seku ye ale ko uluga jo sharia sebe do be ani sharia bulu do rabe jamana ko nana munu be na kono ko be ni wuliga jo nun bela jile ko ma kunengele kunaka kuna foni o ka sarada bela jile ka bo kalama wale ma bela jile ka do ni numéro de be karsa bulu ko mun ba jirana ko ma wara ma jugu munu be no ye ni telephone mas no zoro nu ta numéro nunu ta ni ga wala wara bolo da nae se ka kede adi identifier le me mami to ala no wala ya cheju kala nae joni meyi eke abe min to ala ni yo ko sabe ko laje ko ka laje jinyama jolena ene ne fu yana o ya do uye ko yin ka ko tani ga segi dele selo ya amono bo ka prolonger ka kla ka amono bo tuku akonu nunu masabate ko so e carte biométrique anto gele akona ni ewa nu mata mami ga bara ke bara sugu ya wore ye o be ti ga wolo sa yele ma ko ke fen wore ye bolo i mana demani fana ke o demani ma fi nyina ya dondo wone tay ngele be nyini ga sanzoro sa ate ga nyesoro le me nyira bla ko ma chama no abara tay digangi yira bla ko chama de ba mi ye ni biométrique ko nye ma fo ke ta ma nyina bo mi ta nyira bla dus ga chi mena daba tungara fonction ko assimiler nungo assimiler fana muyi le menyera bla kuma jama no fonction et assimilé ça veut dire quoi ne ma foi fable nu mani ngonu nu laje ministre la sécurité intérieure aga wuliga jona ga kele ga nyeshi ni ma bawo mi biométrique ko ya masira soro wa nina ere do re ba ali sini nina to lugubulu amada tigu ma ni koy mi se ka barake na ma do luma ka fo flela ka fo burula jongo ala ni chara ni nyini abeki ma sebe hakika do asebe fora garantie ledu kata soro la filike ma ko imana wulika joke watu ko mansu jongo ala mbala ka a réinitialiser folo o de be fi ame dugo de gazala ka réinitialiser ala mo kera ni we sebe na ya salo ka bo la priorité kono seri jara ka fasri bo ga tiligi be bulo bo ka do mbi bo ni sebe me nu ka ma le fondement ni abol ko chien keme fla biduro ani chien kono ndoni
kunnafoni in sɔrɔla i k'a dɔn Fatumata Ma Cam Kɔnɛ n yɛrɛ dɔɔni don wagati an ka taa cakɛda la min bɛ hinɛ ani dɛmɛ kofɔ maakɔrɔba minnu ye baara kɛ jamana ye wagati sɛgɛn lafiya bɔ nana u ka ko man ka to kɔ o kalifalen bɛ cakɛda min na o de ye CMSS ye wagati k'a dɔn a wa denmisɛn tɛgɛ ko ɲuman a bɛ maakɔrɔba dɛgɛ nɔɔni a directeur général a dɔnna ni k'ale ta k'a kɛ ye wagati min ye Isaka Kɔnɛ a majigi da ye Isaka Kɔnɛ ta ye jango maakɔrɔbaya wagati i k'a dɔn a b'o bonya dɔn jango minnu ye cɛsiri kɛ faso ye a b'o dɔn wagati k'a dɔn délégation ba dɔ wulila min ye maakɔrɔba minnu n'u kun bɛ baara la ministère chargé de l'administration territoriale u k'a ma ko AREMA wagati k'a dɔn maa 5 olu farala ɲɔgɔn kan min ye a bɔ cɛkɔrɔbaw ye u kun da cakɛda in kan wagati u taara sɔrɔ Isaka Kɔnɛ jɔlen don da la a ko maakɔrɔba ninnu ma tɔntɔn aw kun man ka na o n'aw ye ne wele ne de b'a aw cɛgɛrɛ min ni min kan ka kɛ ani min ni min wulikajɔ kan ka kɛ ne de kan k'u ka aw ye a ma se aw kun ka na u k'a ma fisɔn nin tɛ baasi ye bɛɛ n'i ka baara an bɛ don minɛ ko bi min ye nin cakɛda ye n'i y'an wulilen ka na jɔnwala i yɛrɛ ka bonya ani ka makama sabula fɛn o fɛn n'an y'a ɲini walima fɛn o fɛn n'o lako banna o y'a sɔrɔ o ɲɛnabɔra a k'o de la an farala ɲɔgɔn kan sa ka na min kɔni ye foli ye ani tani k'o kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ nakun minnu banna o ye an ka passion o tɛmɛnen kɔfɛ ayiwa an ka don bɛrɛla cogo min ni furakɛli ko sera ka taa se o n'a nɔnaw ma sabula min ye anw ka nin jɛkulu in ye a sigilen bɛ sen kan a bɛ ni ka san 13 bɔ min ye ɲɛmaa kɔni ye o ye Musa Katile Arena yɛrɛ i k'a dɔn biro min don maa 21 i k'a dɔn u ka mandat kɔni ye san 3 wagati k'u sigilen bɛ ayiwa min ye ayiwa an ka duguba n'o ye capitale régionale i k'a dɔn u bɛ nin bɛɛ lajɛlen na a kun de ye u bɛ fɛn minnu ɲini wagati i k'a dɔn ani u mago bɛ fɛn minnu na a ka se ka ɲɛnabɔ ni ka ɲɛsin i k'a dɔn retraité bɛɛ ma min kɔni ye dankɔrɔba ye n'o ye Isaka Kɔnɛ a ko tabarakala o tuma ne ka cɛkɔrɔba de y'aw ye nin fɔ filɛ nin ye a y'a kɛ n'a fɔ a ɲɛnabɔra don min ka d'a ye i k'a dɔn wulikajɔ la min ye hakilina minnu ka d'a ye nin bɛɛ lajɛlen bi ta de ka taa sɛgɛrɛ aw ni taama misɛnnin mankan a bɛ lafiya bɔ la o tuma min kɔni ye magwa ye o bɛ kɛ directeur général CMS Isaka Kɔnɛ wagati k'i k'a dɔn a ye maakɔrɔba ninnu sɛbɛkɔrɔ fo i k'a dɔn ka faamuyali la an'u bɛ fɛn minnu kan k'a ɲini CMS sigikun de ye nin ye ka sababu kɛ mun ye wagati i k'a dɔn jamana in bɛ dangan min na maa minnu ye baara kɛ jamana ye wagati olu ni degun magan n'u taara lafiya bɔ la CMS de kan k'olu sɛgɛrɛ min ye Isaka Kɔnɛ ka fɔ ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le fondement kɔnɔ maa min ye nin sɛbɛn Fatumata Ma Cam Kɔnɛ n dɔgɔnin don ninnu fila bɛɛ ye ne de ye jɔnni ye den ye Ma Cam Kɔnɛ o Isaka Kɔnɛ o a ka directeur ninnu bɛɛ ye ne de ye Isaka Kɔnɛ n den de don ne yɛrɛ den de don a bɛnkɛ de ye ne ye walahi i yɛlɛmana non cogo di ayi n kun fɛn na de koyi Isaka Kɔnɛ n tɛna ɲɛ f'i ye bon i bɛna fɔ sa ko n y'o fana surunya n yɛrɛ la Seku ka den don Seku ka den de don Danba Jariso Baraweli e b'a la ka munumunu ni fila ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn o don ko ye ko ne ma yan hors antenne na yan i ko ne ma ko aw bɔra Segu de ka taa yɛrɛ sɔrɔ Kucala ka taa yɛrɛ sɔrɔ Sikaso i da m'a fɔ n ye yan y'o fɔ kɛ bon e dun ko cogo di Danba Jariso Segu Seydou Natɛmɛw ka dugu awɔ i taara yen fana kama anw ye nin bɛɛ kɛ e ka nin nakariya nin ko ala sabu i t'i sɛrɛkɛtɛ ka fara ne na wa e ɲɔgɔnna nin lamɛn bɛɛ i cɔkɛ n ka tesara premier min an bɛ sɔrɔ ka segin kari o bɛ bɛn Naam. Ne ko bala cogo bɛɛ bon Tiniki n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le point a bolo ko 370 ani siɲɛ 2 maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Fɛrɛdi Jara Fɛrɛdi ko a k'i k'a dɔn sani bɔ ko cɛjugu an ka jamana kɔnɔ Boubacar i k'a dɔn damu ni ɲɛji sabula sanu min bi bɔ Boubacar maa si t'a hakɛ dɔ sa kɔnɔ o tɛ kelen ye wa a bɔcogo de cɛ ka jugu Boubacar an min ka waati jan bɔ sa nin ko in na mɔɔw kumana wuli ka jɔw kɛra fantan 4 bɛɛ lajɛlen na Boubacar nin sanu bɔko cɛjugu ye nin bɛ n'a fɔ maa fa de
sabula Boubacar Sidiki i k'a dɔn sanu bɛ bɔ yɔrɔ minnu na n'o dugulamaw ani faamaw bɛ wari sɔrɔ Boubacar Sidiki ko in a fiɲɛba ye chinois de ye chinois bɛ nin ko in ɲɛdɔn dɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn ka se ka miliyɔn 100 miliyɔn 200 d'i ma i k'i ɲɛ tugu i ka dugukolo k'a halaki k'i ka jiri ta tiɲɛ yanni diɲɛ wuli cɛ i k'a dɔn cikɛ tɛ k'i ka dugukolo la chinois de bɛ nin baara in kɛ Boubacar Sidiki nin kuma in fɔra k'a sɛbɛkɔrɔ fɔ nka hali bi n'a ka bi Boubacar Sidiki i b'a ye k'a fɔ a bɔ fan kelen-kelenw na sanu bɔta de fanga bonyana sanu in bɛ bɔcogo jumɛn in na a bɛ taa min Boubacar Sidiki jamana yɛrɛ bɛ nafa jumɛn in sɔrɔ a lajɛ sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen ye a damata ɲininkali ye nka sɔmin kelen don min kɔni na Boubacar Sidiki camancɛ fanga kelen bɛ ka wulikajɛ kɛ kɔsa in na e maa ye daragi 200 Boubacar Sidiki k'a don u taara o bɛɛ lajɛlen dakolonji k'a filenkolonji nka hali bi n'a ka bi Boubacar Sidiki k'a dɔn yɔrɔ dɔ bɛ yen se kɛ olu ma sɛbɛnnikɛla ko dugutigi dugu kamalenkuntigi min ye dugu maakɔrɔbaw ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn olu kɔni kelen bɛ k'u ɲɛ tugu Boubacar Sidiki nin sanu bɔta ninnu na minnu b'a ka tiɲɛni k'u ka dugu la n'o ye chinois ye u bɛɛ dadennen don Ngɛku Boubacar Sidiki sabula chinois ni nafoloba de donnen d'u kan nafoloba min n'o bɛ taa ka d'u ma maa damadɔ de bɛ dugu kɔnɔ minnu b'o tila u ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye kuma in wɔyɔlen Boubacar Sidiki i b'a sɔrɔ dɔ bɛ yen o ma fɛn sɔrɔ kana sigi an k'i ye nin fɔ yan ne ma nin f'i ye yan a tɛ nin ye n y'a dɔn de o Boubacar Sidiki walahi dugu o dugu n'i y'o ka kuma dalen kɛnɛ kan i b'a sɔrɔ o duguden dɔ a tilacogo de man ɲɛ dɔ janfara n'o janfara o bɛ se ka bɔ tɔw kɔfɛ ka taa o nata bonyana Boubacar Sidiki sɛbɛnnikɛla ko o dama tɛ min ye nin dugu ninnu faama dɔw bɛ yen olu fana ɲɛ tugulen don sinon bɛ taa wari ci u tɛgɛ ngami a kɛra ɲɛmaabaw ye a kɛra lakanabaw ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn wari bɛ taa ci olu fana tɛgɛ sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira sɛgɛsɛgɛliw ni ale ka jateminɛ na a bɔra fɛn dama min ka nin ko in na n'u ma ko in yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ se Boubacar Sidiki i k'a dɔn a ko dabilali bɛ gɛlɛya sabula an ka jamana janko anw ka jamana dɔnnen don ayiwa cikɛ duguden Boubacar Sidiki k'a dɔn sanu bɔli tɛ kojugu ye nka a bɔcogo kan ka ɲɛɲini min ye dugukolo ka makara jiriw ka makara Boubacar Sidiki min ye jiw ka makara nka u b'a bɛɛ lajɛlen halaki k'olu ka sanu ta o bɛ t'u faso la k'anw ka jamana k'an bila nin danganiya in kɔnɔ Boubacar Sidiki ko bɛɛ lajɛlen bɛ ɲaami o kɔfɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le point kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Tunkara le point an b'o fɔ n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko soir de Bamako wula soir de Bamako maa min ka fasiri ye nin ye o ye Yusu Konate ye Yusu ko min ye Zumba kulew kalabanjiw maa minnu bɛ yen n'olu kɔni ka nafolo tɛ sɔrɔ dɔwɛrɛ la ɛlɛ ni ɲɛnaminifɛnw olu yɛrɛ bɛ dɔ ta o bɛ dɔ feere o kɔni o ye réseau belebele min n'o tun bɛ Kati kɔnɔna na Kulukoro mara OCS bolo fara i y'a lajɛ n'o ye office central des stupéfiants ye o ye cɛkɛda bolo ye jamana tɔ a la min kɔni ka baara ɲɛsin bɛ ɲɛnaminifɛnw ani furakisɛ kuntanw olu bɛ se ka bali cogo min na ka don jamana kɔnɔ hali ni minnu bɛ porokoto ka don olu ka se ka dalakuru joona yanni a bɛ jɛnsɛn o juru la sa i b'a ye k'a fɔ min ye contrôleur principal de police ye Dramani Keita Simbo i b'a ye k'a fɔ a n'a ka maaw kelen ko ni ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ o wulila sɔgɔmada fɛ ka bɛn juillet kalo tile 30 ma araba don san 2025 i b'a o don kan k'a sɔrɔ hali u ɲɛma ko min ye nɛgɛ kanɲɛ 4 o y'a sɔrɔ ale fajiri ma wele sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 4 o dana gosilen min ye commissaire principal Dramani Keita o n'a nɔfɛmaw ko anw de ye makotigi ye o wulila maa ninnu ka yɔrɔw dɔlen kɔ ka bila u taara ka t'u tɛgɛ da maa fɔlɔfɔlɔ o ko tɛ n'i bɛ jɛkulu maa minɛ i b'a fɔlɔ maakɔrɔba dɔ la min kɔni n'o ye Kolo ye Kolo kɔni ale minɛ tɛgɛ dala kan ka wuli ka bɔ sunɔgɔ la san 58 i b'a ye k'a fɔ o kɔni o y'a ka so mɔmɔ o mɔmɔlen kɔ min ye kusi ye dɛ o min bɛ dilan ni adamaden kolo ye o sachet 74 o yela bolo tramadol 250 mg o comprimé 333 ka taa se tramadol 225 mg ma o comprimé 332 o yela bolo fo ka taa se Diazepam o comprimé 87 n'i y'a lajɛ fana dɔwɛrɛ fana bɛ yen n'o ye cannabis o
o bolofara dɔ dilanlen ye an k'a ma ko skunksi o fana o sachet o fana yela u bolo wa n'i y'a lajɛ fana dafura o fana sachet 32 o fana yela min ye ni maa ye n'o de kulu yɛrɛ la maakɔrɔba ye kolo n'o ye san 58 ye nin bɛɛ lajɛlen de ko nin salo la ka bɔ ale fɛ yen wa n'i y'a lajɛ nin furakisɛ ninnu ka taa se nin ɲɛnaminifɛn tɔw ma a bɛ don sachet minnu kɔnɔ an k'a ma ko emballage o koliw de bila an bɛ sokɔnɔna na bɛɛ lajɛlen fana sɔrɔla ni k'o salo ka fara ɲɔgɔn kan wa n'i y'a lajɛ fana maa dɔ wɛrɛ fana sɔrɔla ale bɛ wele ko soma ale ye san 26 ye san 26 o fana taramadɔli fo ka taa se ɲɛnaminifɛn wɛrɛw ma ninnu bɛɛ lajɛlen mɔmɔna k'o salo ka bɔ ale ka marayɔrɔ fana na warimugu jɛ min n'o tun bɛ soma bolo 100 ani a fɔ 600 ani 100 ani 1000 o warimugu yela a bolo fo ka taa se i b'a dɔn nin ko ninnu na ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn an balaka ninnu bɛ t'u yɛrɛ sɔrɔ nin ko kɔnɔ cogo min an balaka dɔ b'a la ko Aisha san 30 ka taa se maa wɛrɛ ma n'o Abdramani ye san 32 ninnu bɛɛ lajɛlen ko nin salo la ka fara ɲɔgɔn kan wa u bɛɛ lajɛlen gansanama ma minɛ koyi comprimé tramadol fo ka taa se ɲɛnaminifɛn tɔw ma nin bɛɛ lajɛlen salo la ni ka fara ɲɔgɔn kan u yɛrɛ falen kun don wa kana siga kɛ tɛtɛ o falen de bɛ taa minɛ o parce u mana ta u hakilila tigɛlen u bɛ to nisɔndiya de la ten u yɛlɛtɔ la fo bɛ suna n'u sunana dɔrɔn u bɛ sin ka u mɔti ka taa n'u ye est-ce que min ye commissaire principal de police Dramani Keita ye OCS Dara ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ Kulukoro n'a nɔ ka dugu nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen u tɛ tɛmɛ dugula k'a ka dɔgɔ kinw ni sigidaw bɛɛ lajɛlen na larabe u fɛ olu saliya o tɛna wuli ka jɔ nin ko da la bawo min ye cɛsiri ye o kɛn bɛ k'o fari de dasa waasa min ye ɲɛnaminifɛn ye ɛlɛn ni o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogo min na n'o tɛ ko dadigi kɛn bɛ anw ka denmisɛnninkaw la nin ye sɛbɛn min y'a salo ka bɔ sɔrɔ de Bamako kɔnɔ Yusu Konate a ka fasiri Bagatiri waati n'a ka waati ma se bita an b'a sɛmɛ yan mana taa waati sera Bagatiri k'a dɔn an bɛ wuli sa ka taa an tɛgɛ ci n dɔgɔkɛ tɛgɛ min ye olu kuma denkɛ ba Magaji Musa an balima bɔbɔw ka jɛmukan o bɛ sigi n'olu wulila to ma don su in na nɛgɛ ɲɛ 20 sagi bi kɛ nin kunnafoni kelen kan yanni nɛgɛ ɲɛ 20 danna ka gosi an ka tɛntɛn ka so ma an bɛ foli ta ka ɲɛsin major ma Umaru Danbele école de guerre fan lamɛn école de guerre a n'a jɛɲɔgɔn b'u bɛɛ lajɛlen u k'u ka foli bi yan u ka école de guerre kɛ guerre olu tɛ ka wari di maa ma e kɔni to mɛn wari ko la denbaya ka bon denbaya ka bon ani ko b'i jaabi se bɛna ko ye kumakolon fɔ yafa ma yafa ngi ka yafa ma Bagatiri ni Ala ni kira sɔnna ntɛnɛn wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan sɛbɛnkɔrɔ bi bɔ k'olu lakali min ye Mamutu Surunin ye ale tun b'a k'an jaw ta min ye kunnafoni ye ka se k'a sarada fiɲɛ tulukala fɛ Gibson Control sɛbɛnkɔrɔ kalali ani ne wa salam.